Il a fait une vidéo partagée, c'est-à-dire nouvelle ou bien nouvelle belebeleba ou bien aba kalama Mali ye ko belebeleba dɔ de kɛ an ye Nations Unies ka droit de l'homme cɛ ko monsieur Ngefa tɔgɔ yɛrɛ ne tɛ se a tɔgɔ yɛrɛ la Mali y'a gɛn est-ce qu'il y'a faamu qu'à peu près 48 heures ɲɔgɔn d'a ma MINUSMA de bannen bɛ k'a tɛ taa Abdoulaye Diop a bɔra ka MINUSMA jaabi Mali ye communiqué dɔ kɛ ka MINUSMA jaabi k'u ka tiɲɛjala 4 fɔ a ye ko kan ka kɛ kɛcogo la Mali y'a kuma bɛɛ ta est-ce qu'il y'a faamu k'a fɔ MINUSMA ye u ye sɛbɛn kɛ ka adressé MINUSMA la a ka kan maliyɛnw ka sɛbɛn in kɔnɔ ko dɔn a ka kan maliyɛnw ka MINUSMA ko dɔn a ka kan maliyɛnw k'a dɔn ko nkalon ni tiɲɛ min b'a kɔnɔ sɛbɛn in kɔnɔna la u da sera fo Aminata Diko yɛrɛ ma janfaw labɛnna cogo jumɛn na a janfa Mali an ka autorités ye réponse dɔ di u ye MINUSMA jaabi daridari la a nɔgɔnin na donc an bɛna an da don o sujet la ka o développer MINUSMA ko yɛrɛ janfa jumɛn de bɛ MINUSMA ko in kɔnɔ halisa davantage maliyɛnw ka se ka janfa in dɔn a ka dɔn jugu fila tɛ Mali la bi ni MINUSMA tɛ donc o senfɛ ni ne bɛna kɛ sujet ye an bɛna sujet minnu discuter a balimakɛ ni aw jɛɲɔgɔn n'o ye Amara Sila juriste chercheur mais min ɲini aw fɛ o de ye ka partage fanga bonya a ka kɛr caman bila a ka partage fanga bonya puisque o bɛ k'an ka page signalé a bɛ wagati jan bɔ o bɛ ka page signalé donc a ye kɛr bila a ka partage de caya sisan n bɛ fɛ ka kɛr caman ye n bɛ fɛ ka nombre de partage n bɛ fɛ ka augmenter len est-ce que vous voyez pour que n bɛ se ka direct kɛ a ɲɛ ma ka direct sécuriser donc a y'aw teliya o temps kɔnɔna la gouvernement ye communiqué min kɛ n b'a bɛɛ kalan k'a bɛɛ kɔrɔ fɔ aw ye o temps kɔnɔ an b'an ka partenaires fo n'o ye Cheikh Cherif Tiami Aidara kabako fura tigi nin Tiami tɔgɔ fɔra dɔrɔn n balimaw a hakili ka jigin kabako fura la Tiami ka furaw ye fura lakika de a ka ɲi tension diabète furudimi yɛrɛdimi kɔdimi a ma mɛn dɔ ye ne wele ale ye Tiami ka fura san bana wɛrɛ kama mais kaba de tun b'ale fari la ale bɛ bɔ min kalama a bɛ ka fura in ta a ka kaba o traitera ka o kɛnɛya Tiami ka fura kabako de bɛ fura ninnu kɔnɔ a ka numéro ye ni ye Tiami ka numéro ye i b'a ye k'a fɔ 84 63 06 17 84 63 06 17 o tɛmɛlen k'an ka belebele n'an ka kutubu n'an ka waliw fo Seku Lasana Kanɛ belebele a bɛ Segu balimaw wallahi ala ka waliw bɛ an ka jamana kɔnɔ ala ka maɲumanw bɛ yen minnu b'a fɔ ala ye ala bɛ sɔn o yɔrɔ bɛɛ Lasana Kanɛ a fulen don a y'an bɔ degun min kɔnɔ i bɛ k'a ka tan na fo ka dugukolo mɛlɛgɛ ne tɛ k'a ma fisiri wale parce que anw bɔra gɛlɛya min na anw bɛ a dɔn ala ka Lasana Kanɛ mɛn an kɔrɔ o tɛmɛlen ka Cheikh Sala Kanjalo dankɔrɔba ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo fo yan fɔ Tubakura n'olu tɔgɔ fɔra dɔrɔn Kanjalo la quoi i bɛ ɲininkali kɛ u ka dɔnni u y'a sɔrɔ cogo jumɛn na i b'a ye k'a fɔ o ti hakili kamana gan k'a daminɛ Mamadu Abdoulaye Chadu kana Dili Umu Sidi Moribo kan ninnu i b'a ye k'a fɔ i bɛ o jaabi sɔrɔ yen yɔrɔ la Cheikh Sala Kanjalo an ka foli a belebele b'a yɔrɔ la o tɛmɛlen kɔ an b'an ka partenaire filanan fɛnɛ fo n'o ye Sinafɔkɛ Damsa Fura a ye nin témoignage lamɛn Sinafɔkɛ ka ko kan somɔgɔw kɔri baasi tɛ yen Keyita Sinafɔkɛ ka jabɛti fura nin fura in ye halala ye dɛ fura in ka ɲi fo k'a fɔ ko fura in ka ɲi wallahi fura in ka ɲi fura ye mun ɲɛlen ne de b'a dɔn ne tun tɛ sunɔgɔ sufɛ n bɛ sunɔgɔ ne tun tɛ dumuni kɛ sisan ne bɛ dumuni dɔw kɛ ayi ne bɛ daraka dun n bɛ tilelafana dun surafana kɔni kɛlen don k'o to yen nin jabɛti fura in ala de b'a dan dɔn n'o tɛ jɔn tɛ se k'a dan dɔn o tuma ne bɛ min fɔ aw ye halisa aw y'aw banba kan ala ka si ni kɛnɛya d'aw ma ala k'aw bolo mɛn a la Sinafɔkɛ ka jabɛti fura in halala don dɛ jeli min bɛ ne na ne jeli jara wa fɛnɛ kɔnɔboli dɔ tun bɛ ne na jabɛti fɛ su o su ne tun bɛ fɔɔnɔ fajiri o fajiri a y'o jɔ a ye kɔnɔboli nɔgɔya pewu
fisaya ne ma yɛrɛ di. Ok, merci. Ni ngwe sinafo ka fura témoignage do damsa. Mbalmo aba kalama ka fo MINUSMA a tɛgɛ tara janfa la janfa kɛra kɛnɛkanko ye. Mali autorité bɔra kalama MINUSMA u y'a droit de l'homme ɲɛmɔgɔba min kɛ n'o de ye monsieur Guillaume Gefa. O Guillaume Gefa ni n'i y'a ta k'a lajɛ u kɛlen bɛ k'ale de sara ka lahawuta miliyari d'a ma k'a ka fasodenjugu ɲini a ka maliyɛn minnu bannen bɛ faso la maliyɛn minnu ni maliko nege t'u la k'a ka olu recruter u ka galonjugu ta k'a da Mali armée la ko parce que ko n'a bɔra population yɔrɔ la ko diɲɛ mɔgɔ ka teli ka da o la quoi est-ce que vous voyez en même temps i b'a kalama u bɛ mɔgɔ minnu bila ka témoignage kɛ i b'a ye u b'a jateminɛ mɔgɔ minnu n'u ka kuma bɛ se ka siyaw lamuruti a jateminɛ est-ce que vous voyez bila ko tɛ ni ninnu wulila u ka kow la u b'a fɔ ko bi n bɛ ka kɛ filaw kan aw m'a ye u taara fila dɔ de ta ka nin baara kɛ a kun ye ka hakili ɲagami don mɔgɔ dusukun na a kun ye ka siyako mankan wuli a kun ye a nɛmu ka Mali yɛrɛ de firi parce que pour que ka Mali firi sisan n'i donna siyako kɔnɔna la dɔrɔn n'a ma faamu ni hakili ye a bɛ kɛ tiɲɛni ye n'i y'a ta k'a lajɛ donc o Guillaume Gessa nin Mali bɔlen a ka janfa kalama jani t'a siɲɛ fɔlɔ ye a y'a tenter ni mɔgɔ dɔw ye à plusieurs reprises a ye miliyɔn di mɔgɔ dɔw ma olu ko ko non k'olu tɛ se ka kɛ ko ye ko n'olu ye nin kɛ k'u tɛ se k'u ɲɛ jɔ maliyɛnw ɲɛ la o de la a taara mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ ka olu recruter ka nin baara kɛ mais a ma fɔ a jigi kɔ est-ce que i y'a faamu an ka service de renseignement cɛ kun tɛ min dɔn olu kun bɛ k'a suit u bɛ k'a dɔn u bɛ ka a bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ Mali ye baara in bɛɛ contrôler Mali bɔra a kalama o de la i b'a ye k'a fɔ Abdoulaye Diop u ye 48 heures di monsieur Gessa ma k'a k'a ka minɛn cɛ ko 48 heures n'a ma ka minɛn cɛ n'a yera Mali kɔnɔ n bɛ min fɔ a ye a bɛ kɛ prisonnier de guerre ye a bɛ kɛ prisonnier parce que a nana ka na Mali déstabiliser de ni mɔgɔ ye jamana déstabiliser n'i gɛnna n'i ma sɔn ka taa n'i yera 48 heures kɔnɔ tu seras considéré comme un prisonnier de guerre un traître un ennemi à abattre donc an ko min kɛra o de digira MINUSMA la a ma bɛn MINUSMA ma mais MINUSMA tɛ malo MINUSMA de filɛ k'i bɔ i yɛrɛ la ka lettre de ci Mali autoritéw ma k'olu ma jɛn ni monsieur Gessa k'a ka tagali k'olu ma jɛn n'a ye o ye lettre de ci an ka affaire étrangère ma ko Mali ye diplomate o ni cɛ min ye nkalon da Mali la dɛ ko Mali y'a gɛnni min kɛ k'olu ma jɛn ni o ye ko tɛ se ka taa ko Mali ye sariya sɔsɔ en même temps ko Mali binna Aminata Diko in kan k'an ye diɲɛ ka sariyaw sɔsɔ k'an ye Mali sariyaw sɔsɔ ko jɛma kɛnɛ ye ko Mali tɛ se ka cɛ in gɛn diplomate in k'an tɛ se k'a gɛn c'est à dire n balimaw a ma kɛ yɛlɛko ya c'est à dire an bɛ fɛ ka min dɔn jaja an tun bɛ kuma o kuma miiri ko ni ONU m'an ka jamana kɔnɔ o b'an ka jamana tila an ta t'an ka jamana ye nin t'a dɔ dalen ye kɛnɛ kan i nana an ka jamana kɔnɔ i ye kojugu kɛ an y'i gɛn k'i k'i ka minɛn cɛ e bɛ tila k'i kanto an ma k'e tɛ se ka taa ko Mali tɛ se k'ale gɛn ko cɛ ko de ko Mali tɛ se k'ale gɛn ONU de ye Abdoulaye Diop ka lettre ci a ma ko an tɛ se ka olu u ka représentant ye k'an tɛ se k'a gɛn k'a fanga t'an bolo k'a sariya t'an bolo jaja ONU mɔgɔ o mɔgɔ b'an ka jamana kɔnɔna la o de la n'an ma ninnu gɛn don dɔ n'an wulila ninnu bɛna fɔ k'an tɛ se k'u gɛn dɛ k'a yamaruya t'an bolo k'a sariya t'an bolo ko k'u gɛn a b'a kalama actuellement o problème de bɛ ka poser sisan an bɛ wagati min na o de la Abdoulaye Diop fana ye lettre dɔ bɔ a lettre la a ye ci yɛrɛ de di MINUSMA ma a ye kangari da MINUSMA ye n bɛna n da don o lettre contenu na est-ce qu'il y'a fɔ Mali gouvernement a lettre publié Abdoulaye Diop a y'a ka tiɲɛjala 4 fɔ ko Mali ma sariya sɔsɔ Mali ma surunya ka sariya sɔsɔ Mali ye ONU diplomate min gɛn k'a sariya kun bɛ an bolo a se bɛ an ye an tɛ sariya sɔsɔ la diɲɛ texte ba bɛɛ bɛ a yamaruya di an ma ko cɛ in k'i ka minɛn cɛ ka taa ko n'a ma taa n'a yera Mali la an b'ale kɛ ka tɔw ladi ko n'a yera Mali la yanni diɲɛ wuli cɛ Nations Unies diplomate a tɛna min kɛ tuguni ka Malien recruter ka Malien bila Mali jamana yɛrɛ la k'a dan bɛ kɛ nin ye o de senfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ
Abdoulaye Diop ka lettre konna la parce que MINUSMA yi basé fin jumɛn de kan MINUSMA ko Mali tɛ se ka olu ka diplomate gɛn et disons ko Mali tɛ se ka olu ka ciden gɛn n'o ye droit de l'homme ye ko k'a sababu kɛ ko tɛ diplomate ye est-ce qu'il y'a faamu ko diplomate tɛ diplomate ye munu diplomate ye fɛn sugu jumɛn de ye fo an ka o ɲɛfɔ c'est-à-dire u kan bɛ jamana ani jamana wɛrɛ cɛɲɛ ko mɔgɔ minnu bɛ bila ka olu baaraw ɲɛnabɔ dɛ est-ce que i y'a faamu ambassadeur conseiller est-ce que vous voyez ko olu de ye diplomate ye ko Mali ye sariya min fɔ ko sariya bɛ appliquer de minnu ye ambassadeur ye minnu ye jamana ka cidenw ye ko mais k'a tɛ appliquer Nations Unies cidenw na ko ni mɔgɔw nana Nations Unies cadre kɔnɔna la ko État tɛ se k'olu gɛn ko mɔgɔ min bɛ se ka olu gɛn dɛ ko ye Nations Unies yɛrɛ de ko droit tɛ Mali bolo est-ce qu'il y'a faamu ko ka Nations Unies diplomate gɛn aw ta ma kɛ Mali ye wa an bɛ u ɲininka o est-ce que aw ta ma kɛ Mali ye donc Mali tigi ye aw de taa an ka jamana ye Abdoulaye Diop ko a ka réponse kɔnɔna la ko droit bɛ Mali bolo ka ninnu gɛn ko parce que ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ninnu nana Nations Unies cadre de kɔnɔna la ko Nations Unies ni Mali kolonsolen de don ɲɔgɔn na est-ce que vous voyez ko Nations Unies ko Mali de ye yamaruya ɲini Nations Unies ka na à partir de 2013 Mali de ko Nations Unies ko na n ka jamana kɔnɔna la est-ce qu'il y a faamu ko ni nana an ka jamana kɔnɔna la a ye nin kuma in lamɛn ka ɲa dɛ n balimaw n bɛ kuma dɔ f'i ye n bɛna révélation dɔ k'aw ye Abdoulaye Diop tulonkɛ ka bɔ a bɛ diplomatie dɔn c'est-à-dire a ye MINUSMA répond sariya cadre kɔnɔ droit international cadre kɔnɔ n'a kun kunkolo falen tɛ u ye question piège de kun fili a senkɔrɔ mais i b'a kalama k'a ye question ninnu répond ka exemple d'u ma ci cogo tɛ exemple min na exemple ni dalilu min n'a tɛ se ka sɔsɔ Abdoulaye Diop ko a ye kuma in lamɛn ka ɲa a k'a partager a y'a yira k'a fɔ ko se bɛ Mali ye ka Nations Unies diplomate gɛn sariya kɔnɔna la ko Nations Unies nana à partir de 2013 Mali de y'a laɲini k'u kana an ka jamana kɔnɔna la donc ko n'u nana an ka jamana kɔnɔ Mali ka laɲini kɔnɔna la ko la k'u bɛ jate i n'a fɔ diplomate u bɛ considérer ko diplomate i ko jamanaw ambassadeur i ko jamanaw consul i ko jamanaw conseiller des affaires étrangères i ko jamanaw ciden ka taa organisation internationale wɛrɛ la Mali ko k'u bɛ considérer au statut kɔnɔna la Mali ma d'aw ma Mali ko k'a ka dalilu filɛ min ye ne sɔn Abdoulaye Diop ye Abdoulaye Diop ye dalilu dɔ bɔ ko privilège min est-ce qu'il y'a faamu ko ale ni immunité min ko kabiri 1946 est-ce qu'il y'a faamu ko n'o de accordera Nations Unies personnel ye est-ce qu'il y'a faamu ko privilège kelen n'i y'a ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ est-ce qu'il y'a faamu o privilège kelen k'o de accordelen don diplomatiw ye donc privilège min accordelen don diplomatiw ye n'i y'a ta k'a lajɛ convention du ko la convention de Vienne n'i y'a ta k'a lajɛ de 1961 sur les relations diplomatiques et consulaires. Aux conventions mi n'ale sigilen bɛ relations diplomatiques ani relations consulaires kama est-ce qu'il y a faamu ko convention kelen de bɛ appliquer Nations Unies diplomatiques kama parce que ko bɛnkan de ye Nations Unies lana Mali kɔnɔ ni bɛnkan ye Nations Unies lana Mali kɔnɔ Nations Unies mɔgɔw bɛ traiter i n'a fɔ diplomate a y'a sariya kisɛ a convention k'a bɛɛ bɔ k'a da MINUSMA ɲɛkɔrɔ ko wa ko dalilu bɛ Mali bolo bi parce que MINUSMA mɔgɔw bɛ ka jate i n'a fɔ personnel diplomatique n'u jatera i ko personnel diplomatique o kɔrɔ ye État bɛ se ka personnel diplomatique gɛn cogo min na État bɛ se ka MINUSMA personnel kelen o kelen gɛn o kɛcogo kelen na i b'a kalama k'a y'u répond selon les principes du droit international. Droit international y'a fɔ cogo min na o cogo kelen de don ko Mali ma sariya sɔsɔ ko Mali bɛ ka ko o ko kɛ k'a kɛra bɛnkan de kɔnɔna la wa ko Nations Unies ka sariya kelen a ma sɔsɔ balimaw Abdoulaye Diop tulonkɛ ka bɔ a bɛ diplomatie dɔn a bɛ relation internationale dɔn wa a bɛ convention ni traité a bɛ u maîtriser a b'a kalama n'o maîtrise kun tɛ c'est-à-dire u kun ye kuma min tɛŋu a la a kuma kun répondre ka a kun bɛ ɲini ka gɛlɛya alors que se bɛ an bolo sariya sugu bɛɛ bɛ an bolo dɛ mais i b'a dɔn n'i bɛ tubabuw kɛlɛ i b'u kɛlɛ n'u yɛrɛ ka sariya ye
o de la i b'a dɔn k'a fɔ ko Abdoulaye Diop k'a bɛ sariya in dɔn a ma dan o ma dɛ MINUSMA mɔgɔw ko an bagara Aminata Diko in ma ko Aminata Diko ko Mali bagara ma ko parce que ko n'i y'a ta k'a lajɛ est-ce que vous voyez ko sariya min convention internationale dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko pacte civil ale ni pacte politique notamment ko n'o bɛ liberté d'expression garantie ko o liberté d'expression ko Mali ye o sɔsɔ ko parce que ko anw bina Aminata Diko kan k'a ka liberté d'expression k'a ma o bonya Abdoulaye Diop ye u jaabi o fɛnɛ la Abdoulaye Diop y'a yira ko liberté d'expression k'a respectelen don Mali kɔnɔ wa liberté d'expression n'a bɛ di ONG ma n'o ye jɛkulu ye jɛkulu minnu ni gouvernement ka jɛkulu tɛ n'u bɛ baara kɛ an ka jamana kɔnɔ ni u barajuru bɛ jamana wɛrɛ la ko n'o jɛkulu bɛ baara kɛ Mali kɔnɔna la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko fo État ka autorisation de d'u ma ko Aminata Diko ko État tile kelen ma autorisation di Aminata Diko ka est-ce qu'il y'a faamu association ma donc a ka association a yamaruyalen tɛ ka kuma n'i y'a ta k'a lajɛ Mali tɔgɔ la a yamaruyalen tɛ ka ONG o baara k'o latigɛ Mali kɔnɔ donc ko yamaruya sɛbɛn yamaruya papier kisɛ kelen k'a tɛ Aminata Diko bolo Abdoulaye Diop a filɛ ka nin ci de kɛ est-ce qu'il y'a faamu ka Nations Unies mɔgɔw Abdoulaye Diop a ye nin ci de kɛ ka Nations Unies mɔgɔw ka u jaabi wa nin b'a yira k'a fɔ k'a ye délai min di délai in tɛ wuli a ko MINUSMA a diplomate n'o ye Guillaume Gessa ye Guillaume Gefa a ko k'a k'a ka minɛn cɛ a ye 48 heures min d'a ma n'a ma ka minɛn cɛ est-ce qu'il y'a faamu yɔrɔ a y'a ye k'a fɔ Mali ye kangari da soldat dɔw ye jamana dɔw soldat an tɛna n da d'u la yɔrɔ u ye Mali ka sariya sɔsɔ Mali ma u minɛ diɲɛ bɛɛ ma kuma si min ma ban ka u bila wa ko parce que k'u jatera comme des mercenaires bon Ngefa n'a fɛnɛ ma Mali territoire bila Abdoulaye Diop ye mise en garde min di n'an tɛgɛ dara kan an b'a jate est-ce qu'il y'a faamu i ko coup d'état kɛla parce que a nana ka na jamana déstabiliser de ni mɔgɔ min nana ka na jamana déstabiliser sariya ni kungo ni doni fɛn fɛn bɛ da jamana déstabiliser la kan coup d'état kɛla kan i b'a ye o sariya o ɲangata o kelen de bɛ ta ka da o tigilamɔgɔ kan donc Abdoulaye Diop a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la a y'a ka baara kɛ wa Abdoulaye Diop ne tɔ dara la k'a fɔ k'a bɛ diplomatie dɔn mais ko in ma ban dɛ n balimaw parce que o ye nin min kɛ k'a fɔ ko Mali tɛ se ka olu gɛn n balimaw n bɛ min fɔ an ka commencer an ka siran nin ko ɲɛ ni acte tɛrɛ nin bɛ taa mais n'u y'u opposé nin na an ka nin gɛn ni fanga ye o don min na o n'an ko k'an bɛ ninnu lataa par la force ou bien u sigilen bɛ yɔrɔ dɔw la n'an ko k'an b'u jagoya bɔ yen balimaw est-ce que mankan tɛ sɔn ka wuli est-ce que problème tɛ sɔn ka ye a la wa o de la an ka autorités u kana muru mɛn Basu kana a ye MINUSMA renvoyer ni MINUSMA fɛrɛla ka marifa sɔrɔ MINUSMA ka fɛrɛ ka kɔgɔ ninnu b'a fɔ k'u b'u kɔgɔ da État malien kɔgɔ la dɛ a dɔ natɔ filɛ an y'u ka diplomate gɛn ko Mali tɛ se ka o gɛn ko Mali ye sariya sɔsɔ ONU de ta ye Mali ye wa ou bien Mali autorités de ta ye Mali ye donc nin b'a yira jaa bɛ jamana min kɔnɔ tigi wɛrɛ b'an na bon ne bɛ aw ɲininka aw ni Ala cɛ n'an ye élection organisée Mali ka élection organisée ka président dɔ sigi nin contexte la o élection na MINUSMA ka présence bɛ yen ni Ala ma jan kɛ MINUSMA bɛ taa candidat dɔ soutenir n'a y'o candidat soutenir o candidat mana passer jama mana candidat min sigi MINUSMA candidat b'a fɔ k'a to candidat reconnu o candidat bɛ mun de kɛ a bɛ boli ka t'i dogo MINUSMA ka base la MINUSMA b'o o protéger ka Mali tila ka Mali kɛ fila ye i n'a fɔ Alassane ni Gbagbo zone tampon ma sigi jamana côté dɔ tun bɛ Gbagbo bolo côté dɔ tun bɛ Alassane bolo bon Mali kan ka o scénario de éviter c'est pour cela la MINUSMA doit rapidement partir elle doit plier bagage MINUSMA kan ka taa o de senfɛ sini réunion dɔ bɛ bourse du travail la wele bilalen bɛ bɛɛ ma an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bourse du travail la sini n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen an ka taa hakilina ni fɛɛrɛw bila sur place an bɛna délai de di MINUSMA bɛ taa Ala kama tɛ saraka t'a la MINUSMA bɛ taa n'o bɛ taa ni fanga de ye o bɛ taa ni tacogo an kɔni t'a dɔn mais an bɛ min kɔni dɔn an dalen bɛ o la
MINUSMA a bɛ taa an ka jamana kɔnɔ anw t'an sigi élection ka MINUSMA sɔrɔ wa MINUSMA ka don comptelen don donc an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ in tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ u ye min fɔ sini k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ bourse du travail la à partir de 16h an ka ɲɔgɔn sɔrɔ bourse du travail la sini à partir de 16h an ka taa MINUSMA tagali ko fɛɛrɛ tigɛ ka MINUSMA ka ko a bɛ ban quoi c'est-à-dire a bɛna dɔn jɔn de bɛna kɛ MINUSMA ko kɔrɔ ko in ye ko saba ye soit Mali autorités de tɛ fɛ u ka taa o bɛna dɔn est-ce que vous voyez soit MINUSMA bannen bɛ tagali de ma wa u bɛna dɔn ou bien MINUSMA ko jɔn de bɛ u kɔ kɔrɔ jɔn de bɛ k'u protéger a bɛna le dɔn donc sini 16h an ka ɲɔgɔn sɔrɔ bourse du travail la ni Ala sɔnna Mali activiste ɲɛnama bɛɛ ani Mali leader ba bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen salamu aleykum